menaga ayira ka fɔ ko jatigɛ wale tabaw kelen do ka yen dugu kɔni lamini gawo mi ye déplacer kɔni ka daga yɔrɔ dɔ ye ko banbagati wale dɔ tara ka ɲɛsi olu kɔni ma Niger olu kɔni ye délégation bila ka na Sakafo la colonel Assimi Goïta kɔni fɛ yen nɔ a fa ka banni kɔni Buguni donso olu kɔni wulila ka se min ye Dana Amasagu mɔgɔw kɔni daga yɔrɔ ma ko u nana ka na walasa u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ayiwa an balimaw aw bisimila an ka bi document kɛnɛ kan an bɛna an da don ni kibaruya nin kɔnɔna k'u walawala kibaruya fɔlɔ o bɛ tali kɛ Mɛnɛga mara la a yirala k'a fɔ min ye Mɛnɛgakaw ye ko olu kɔni jatigɛlen don ka sabu kɛ ko jatigɛ wale tabaw ko olu kɔni kelen don ka yen dugu kɔni lamini ayiwa a yirala k'a fɔ min ye nin yɔrɔ kɔfɔlen ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Mɛnɛga lamini na jatigɛ wale taba min bɛ yen nɔ n'o ye AJCF ye ni a bɛ fɔ olu ma État islamique au Grand Sahara ni olu bɛ Mɛnɛga kɔni fan fɛ ayiwa a yirala k'a fɔ ko ninnu yɛrɛ kɔni ma sebaaya sɔrɔ nin yɔrɔ kɔfɔlen na dɔwɛrɛ o de ye k'a fɔ kabini wagati jan ni banbagati jɛkulu fila de tun bɛ Mɛnɛga fan fɛ ni banbagati jɛkulu fila ninnu yɛrɛ kɔni tun bɛ kɛlɛ la o banbagati jɛkulu fila kɔni tɛ dɔwɛrɛ o de ye k'a fɔ AIGS ale ni JIM ko olu de kɔni tun bɛ ɲɔgɔn na ayiwa a yirala k'a fɔ ko olu kɔni ka kɛlɛ hukumu kɔnɔna la min ye Mɛnɛga n'a lamini ye ko yen duguladen caman kɔni bolila ka bɔ u dagayɔrɔ la dɔw yɛrɛ nana Mɛnɛga dugu kɔnɔna la dɔw taara Gawo dɔw yɛrɛ taara Algérie ani Niger fan fɛ ayiwa a yirala k'a fɔ fana ni banbagati jɛkulu ninnu ka kɛlɛ kɔni hukumu kɔnɔna la min ye AIGS ye ko olu kɔni de sebaaya sɔrɔ JIM maaw kɔni kan an bɛ wagati min na bi olu de kɔni ye sebaaya sɔrɔ wa olu de seginna ka na min ye Mɛnɛga lamini na ka na u ka dagayɔrɔ kɔni kɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen kɔni na nka kibaruya dɔw y'a yira k'a fɔ fana ko u ye sebaaya sɔrɔ an ka Mali armée de kɔni kan nka a yirala k'a fɔ ko o kuma ninnu kɔni tɛ tiɲɛ ye ko sabula ko kabini yɔrɔ jan min ye ni banbagati jɛkulu fila ninnu ye olu de kɔni tun bɛ kɛlɛ la JIM ale yɛrɛ ye Yad Agali ka maaw ye o ko olu ni État islamique du Grand Sahara olu de kɔni bɛ ɲɔgɔn na bɛɛ lajɛlen kɔni b'o kalama o kɛlɛ ninnu yɛrɛ kɔni ganna n'u ye ɲɔgɔn ka mɔgɔ caman kɔni faga o sen fɛ ko an bɛ don min na ko bi ko AIGS ko olu de sebaaya kɔni sɔrɔ JIM maaw kɔni kan nka min yɛrɛ ye Mɛnɛga kɔni laadalamɔgɔ dɔw ka ɲɛmɔgɔ ye olu y'a yira k'a fɔ ko min ye an ka autorité maaw ye ka wuli ka fɛɛrɛ kɛ walasa nin ko in bɛ se ka jɔ sira la cogoya min na sabula nin ye ko ye ko min bɛ yen nɔ laban a ma nɔgɔn sabula min ye Mɛnɛga yɛrɛ lamini duguladenw ye caman kɔni bolilen don u bɛ ka taa k'u ka sow to ko ka sira kɛ ni makofɔlen ninnu kɔni ye ayiwa hali bi o sen fɛ min ye Mɛnɛga kɔni cercle de conseil ɲɛmɔgɔ ye ni ale tɔgɔ ye Sidi Barika ye ale kɔni wulilen don ka welewele kɔni bila min ye Mali autorité maaw ye k'u ka fɛɛrɛ kɛ u ka fura ɲini nin ko in na ko sabula olu kɔni kɔnɔ galen don an bɛ wagati min na ko bi nka nin ko in kɔni na kibaruya caman kɔni bɔra la ayiwa an b'a ladɔnniya ka yira k'a fɔ nin kɛlɛ in kɔni sen fɛ kibaruya caman kɔni bɛ ka fɔ ko min ye AIGS ye ko olu ni Mali armée de kɔni bɛ ɲɔgɔn na ko olu kelen don ka sebaaya sɔrɔ o kan nka min ye maa dɔ bɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ ka kuma bɛ kɛ bɔlɔlɔw sanfɛ ka caya o ni maa caman b'a dɔn n'ale tɔgɔ ye Dirisa Memeta ye ale kɔni bɔra ka kuma nin ko in na ka ɲɛfɔli bɔ kɛ walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a faamuya cogo min aw ni an ka jɛ ka Dirisa Memeta lajɛ a bɛ ka kuma an ka todunkan na. AIGS ye JIM ka position dɔ minɛ a la Mɛnɛga mara kɔnɔna la c'est ça l'information c'est-à-dire AIGS ye JIM ka position dɔ minɛ a la et pour mettre ça à l'actif des terroristes, qu'est-ce qu'ils font? Ko désormais ko Mɛnɛga encerclé là. Ko yɔrɔ kelen min kun bɛ yen nɔ o minɛna mais yɔrɔ kelen minɛna John a kun bɛ John de bolo. C'est entre terroristes. Donc comme si ni bi de ni nin yɔrɔ in bɛ terroristes bolo ou bien comme si ni bi de terroristes ye nin position ninnu minɛ. Nin position ninnu bɛ nin terroristes ninnu bolo depuis longtemps, depuis aw ma taa o bɛ yen. Premièrement, ils font l'apologie du terrorisme. Deuxièmement, au terrorisme ka communication kɛ. Troisièmement, o mɔgɔ ja siran. Et quatrièmement, o b'a yɛrɛ k'a fɔ ko an ka armée bɛ ka baara min kɛ tiɲɛ tɛ parce que terroristes bɛ ka avancer. Mais o bɛ ka avancer sira jumɛn kan? O bɛ ka se jɔn na. O terroristes dama bɛ kɛlɛ la. À chaque fois qu'un groupe terroriste prend le dessus sur un autre groupe terroriste, o b'o fɔ comme si ni terroristes ye sebaaya sɔrɔ Mali sɔrɔsiw de kan. Alors que terroristes yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn na. Ce n'est pas sur l'armée. Alors comment montrer ça comme une victoire de l'AIGS ou bien comment montrer ça comme si Mɛnɛga vient d'être encerclé, comme si c'est aujourd'hui que oui une position alors que position b'o la maintenant. hali bi lakanabaliya hukumu kɔnɔna la an b'an kun ɲɛsin Gawo kan a yirala k'a fɔ ko déplacés dagayɔrɔ dɔ kɔni bɛ Gawo kin dɔ kɔni na ko banbagati wale taara ka ɲɛsin olu ma o banbagati wale la ko maa 4 kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni joginna ayiwa kibaruya minnu sera ma koɲa la wula yɛrɛ la k'a fɔ ko min ye Bulukoje ni ale yɛrɛ bɛ Gawo fan fɛ ni déplacés dɔw kɔni dagayɔrɔ y'o ye déplacés olu ye maa ye maa minnu bɛ yen nɔ n'u bɔra u sigida la ka sababu kɛ kɛlɛ ye ka t'u sigi yɔrɔ wɛrɛ ko olu dagayɔrɔ dɔ la ko nin ye cɛ marifatigiw ye u tun bɛ moto la u nana ko ka mugu kɔni ci ni makofɔlen ninnu kɔni na u dagayɔrɔ la
ayiwa ko o waleya kɔni okumu kɔnɔna la min ye maa naani bɔ ɲɔgɔn kɔ ye olu kɔni jogina o maa naani na yirala k'a fɔ ko maa saba ye musolaka ye kelen bɛ yen nɔ o ye denmisɛnnin ye ayiwa ni waleya kɔni kɛlen ye min ye Gawo kɔni gendarmew n'a polisiw olu kɔni wulila k'u jɔ wa fana u bɛ ka sɛgɛsɛgɛliw fana boloda ka yira k'a fɔ maa minnu ye nin waleya cɛjugu kɔni ta ka ɲɛsin nin déplacé ninnu ma walasa u bɛ se k'u boloda u kan cogo min k'u minɛ ayiwa an b'a yira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na ni min bɔr'o la an n'u da u tulo kan an ka don kibaru nataw la ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaru wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ colonel Assimi Goïta fa ka sukoya la a yira k'a fɔ ko Niger kɔni ye délégation bila ka na k'u ka na Sakanfo kɔni ayiwa kibaru minnu sera Mɔkɔnya la olu y'a yira k'a fɔ ko tarata don avril kalo tile 11 kɔnɔna la ko Niger ye délégation kɔni bila ka na Mali la k'u ka na Sakanfo kɔni min ye Niger ministre min délégué don Niger ale ni dugu wɛrɛw kɔni ka ko ɲɛ kunna ni an b'a fɔ o ma ministre délégué des affaires étrangères ale de kun ye jama kɔni ɲɛmɔgɔ ye ayiwa olu kɔni sera Mali la ka na tasibila kɔni kɛ min ye colonel Assimi Goïta ye a fa ka banni na hakilila jiginna an b'a yira k'a fɔ kari tɛmɛnen colonel Assimi Goïta ye bɛɛ la kunnafoniya ka yira k'a fɔ a fa ni o tɔgɔ ye capitaine Bakari Goïta ye ko ale kɔni fatura ka te kɛnɛyaso kɔni na o senfɛ tɛnɛ tɛmɛnen n'o kun ye avril kalo tile 10 ye min ye capitaine Bakari Goïta ye ale kɔni ka janajaw kɛra an ka jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya Kulukoro Star Mamadou H kɔni kɔnɔna la ayiwa o hukumu kɔnɔna la min ye Mali autorité caman yɛrɛ kɔni kun bɛ yen nɔ min kɔni fana ye Burkina ɲɛmɔgɔ fana ka ciden ye o fana kun bɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko Côte d'Ivoire fana délégation fana kun bɛ nin kɛnɛ kan nka kunu nka tarata don Niger délégation olu kɔni sera Assimi Goïta kɔni fɛ yen nɔ ka tasibila kɔni kɛ min ye Niger président kɔni tɔgɔya la ani Niger jamanaden bɛɛ lajɛlen kɔni tɔgɔya la hali bi an bɛ dugawu de kɛ Ala ka badabada dali kɔni nɔgɔya capitaine Bakari Goïta ye ayiwa an bɛna hakilina jigin dɔ kɛ an ka kunnafoni tɛmɛnenw kɔnɔna la kunnafoni tɛmɛnen na kɛrɛnkɛrɛnnenya min kun ye tarata don kɔni tɛ avril kalo tile 11 kɔnɔna la an y'a fɔ an ka kunnafoniw kɔnɔna la ko min ye Tchad kɔni gouvernement ye ko olu y'a yira k'a fɔ ko Allemagne lasigiden min bɛ u fɛ yen nɔ ko u ka taa ka bɔ yen nɔ ayiwa o hukumu kɔnɔna la min fana ye Allemagne kɔni gouvernement ye olu fana ye jaabili kɛ k'a yira k'a fɔ ko Tchad lasigiden min bɛ olu ka jamana kɔnɔ k'o fana ka segin ka na Tchad an bɛ wagati min na ko bi ni dugukolo fɔlen bɛ lasigiden seginna ka taa i ka dugu la wa an bɛ se k'a yira k'a fɔ Tchad ale ni Allemagne kɔni cɛ ka gɛlɛn an bɛ wagati min na ko bi nka an bɛ dugawu kɛ Ala ka jisuma kɛ a fura ye ayiwa kunnafoni kuncɛla kunnafoni wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan o de ka fɔ Buguni Doso olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ka wuli ka se Dana Amasabu kɔni ma ko walasa u ka jɛ ka kɛ kelen ye ayiwa a yirala k'a fɔ min ye Buguni Doso kɔni ye olu kɔni wulila ka délégation former ka se Dana Amasabu maaw kɔni dagayɔrɔ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ɲɛmɔgɔ ye Isuf Toloba ye ayiwa olu kɔni selen nin yɔrɔ kofɔlen na u y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni nana ka na fara Dana Amasabu maaw kan walasa u ka jɛ ka kɛ kelen ye u ka se ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ sabula ni an y'a ta k'a lajɛ Mali an bɛɛ de ye maliyɛn den kelen ye wa an bɛɛ ye mɔgɔ kelen ye o hukumu kɔnɔna la min ye Isuf Toloba ye ale yɛrɛ wulila ka kuma ta a y'a yira k'a fɔ ko nin kɔni ye waleya ye waleya min kan ka encourager kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna la wa ko n'i y'a ta k'a lajɛ olu yɛrɛ fan fɛ ko kɛlɛ kɔni tɛ yen nɔ kɛlɛ kelen min bɛ olu fan fɛ dɔrɔn k'o ye jɔyɔrɔko kɛlɛ ye wa ko donsoya kɔnɔna la jɔyɔrɔ tɛ se ka di adamaden ma ten ko n'i bɛ jɔyɔrɔ kɔni nɔfɛ i b'a baara de kɛ walasa i ka jɔyɔrɔ kɔni sɔrɔ ayiwa nka min ye Isuf Toloba ye ko a bɛ nin maakofɔlen ninnu kɔni bisimila ko u n'u bɛ kun ko bɛɛ lajɛlen ye kelen sabula an bɛɛ ye maliyɛnden kelen ye wa an bɛɛ hakilina kelen min bɛ bɛɛ lajɛlen na o de ka fɔ bɛn ani sabati ka sigi Mali kɔnɔna la Isuf Toloba u ma dan o dɔrɔn ma min ye an ka laadalako ye kɛrɛnkɛrɛnnenya donsoya yɛrɛ kadiri kɔnɔna la ni maa kɔni nana i fɛ yen nɔ i bɛ bonyamasegin kan ye ka lajɛli fɛnw caman kɔni d'a ma o de kun na Isuf Toloba olu kɔni ye lajɛli fɛn caman kɔni di Buguni Donsow kɔni ma ka yɛrɛ k'a fɔ ko an bɛɛ lajɛlen kelen nka aw ni an ka jɛ an ka nin maakofɔlen ninnu kɔni ka kɔrɔfɔ lamɛn o bɛ k'a fɔ an ka todunkan kɔni na. Bon n b'a fɔ aw ye hali bi Ala ka an kan bɛn an fɛ yan bɛnbaliya tɛ yen min bɛ an fɛ yan jɔyɔrɔ ɲini an tɛ jɔyɔrɔ di maa ma yan e m'a kɛwale kɛ. N'i bɛ Bamakɔ i bɛ Wasolo i bɛ Buguni i t'a dɔn k'a fɔ donso ye fɛn min ye bi de anw y'a dɔn donso ye fɛn min ye ka d'a kan taabolo min bɛ aw bolo ni aw cɛ jikala min bɛ ka woyo ka na a bɛ don Mali bɛɛ lajɛlen kɔrɔ cɛsiri min bɛ aw la ka koko don anw ni olu cɛ o ye an fa kosɛbɛ donsoya tɛ sogofaga in dɔrɔn ye donsoya ye ka so lakana ka kungo lakana Mali faamaw fara fantanw ka bi bɛɛ de bɛ sunɔgɔ k'a jigi da aw kan Toloba i bɛ jɔyɔrɔ min na an b'i fo o la ni i y'i jɔyɔrɔ bila wa i sen bɛ dingɛ min da la an bɛɛ bɛ turu a la
ne fana bɛ Buguni mara la ni ye n cɛɲɔgɔnw ye n bɛ nisɔndiya. Ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bindo kibaru ye ka da u tulo kan aw ni ce aw ka kuma la aw k'an bɛɛ